aw bisimila ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali b'a ka o ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin an ka jamana minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita a tun bɛ taama la Namibikaw fɛ yen nɔ yen min ni baarabaw kun cɛra baaraba minnu n'o o bɛ jɛɲɔgɔnya ko fɔ Mali ani Namibi jamana ni ɲɔgɔn cɛ jagokɛla minnu kun kɛlen don ka sirabakanaw kɛ u ka jagokɛyɔrɔw ye n'olu wulila Mali maa ɲɛmaw fɛ olu ka recensement baaraw nun donna alamisa don Chambre de commerce et d'industrie Mali fɛ CECIM n'o ye jagokɛlaw tɔgɔ laso ye ni an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni minnu bɛna walawalalibaw k'aw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita a tun bɛ taama la Namibikaw fɛ yen min ni baarabaw kun cɛra baaraba minnu n'a tun bɛ jɛɲɔgɔnya ko fɔ Mali jamana ani Namibi jamana ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila ninnu u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnyaw senfɛ u bɛnna kelen kan fɛn damadɔw kan sɛnɛko mɔniko ɲininiko fo ka taa bila dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen na u bɛnna kelen kan olu baaraw de la Usmane Sogo de bɛ walawalali caman k'an ye an ka sɔrɔlenw lajɛ ni nisɔndiya de ye Mali ani Namibi jamana ye baara ɲɛbila dɔw kuncɛ baara ɲɛbila minnu bɛ jamana fila ka jɛ ka bolo di ɲɔgɔnma baaraw kofɔ ka kɛɲɛ ni san 1998 waatiw ye Mali jamana ani Namibi u y'a kanu ka se ka jɛ ka baara tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa a kɛra waatiw de senfɛ waati min y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ fila El Hadji Ibrahim Boubacar Keita Mali to a la ani Dr Hadji Genkok Namibi to a la olu kun ye minisiri ɲɛma ye u ka jamanaw kɔnɔna na wa jɛka baara in sɛbɛkɔrɔ sinsinnen dɔ bi jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni jɛka baara in ɲɛbila ɲɛmaya kun bɛ an ka minisiri ɲɛma bolo Modibo Keyita ka fara Namibi minisiri ɲɛma fɛnɛ kan an ka minisiri ɲɛma Modibo Keyita a ye foli kɛ ka ɲɛsin Namibi maa ɲɛmaw ma ani b'a dɔnni hakilina la hakilina minnu bɛ jɛka baara kofɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka ɲɛsin sɛnɛko mɔniko ani ka taa se dugu jukɔrɔ nafolokow ma siga kɔni tɛ mun na ni jɛka baara ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔya da don a jamanadenw haminakow la ani ka laban ka fantanya kɛlɛ ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ɲɛbila baara ninnu bolodɔ bɛna taa k'u la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni novamburu kalo ye san 2016 jɛrɛba dɔ senfɛ Namibi faaba kɔnɔna na Windhoek jagokɛla minnu kun ka feerekɛyɔrɔ bɛnnen don sirabakanaw ma n'u lawulila Mali maa ɲɛmaw fɛ olu ka recensement baaraw nun donna alamisa don Chambre de commerce et d'industrie du Mali fɛ CECIM n'o ye jagokɛlaw tɔgɔlasoba ye kɛnɛ in ɲɛmaaya a tun bɛ jagokɛlaw tɔgɔlasoba ɲɛma de bolo n'o ye Isufu Bacili ye ani sigida ɲɛmɔgɔ caman olu tun bɛ kɛnɛ in kan ka fara ale kan Amadu Kamara ani Ibrahim Kulubali olu de tun b'a kɛnɛ kan Sirifila Jabaniso tɔgɔ la u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɛmada u fɛ cɛsiri ani wulikajɔ o ɲɔɲalen bɛ bi kosɛbɛ jagokɛlaw ka jɛkuluba min bɛ yen ni an b'a wele ko Chambre de commerce et d'industrie du Mali CECIM n'a ɲɛmaaya ye Isufu Bacili ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa minnu sigiyɔrɔ tun bɛnnen bɛ gitɔrɔnkandaw ma ni jamana ɲɛmaw y'a laɲini gitɔrɔnda ninnu furan ni ka kɛ ni wɔrɔ ninnu cilen ye o kadara kɔnɔna na opération belebele min labilara sen kan ni o de ye ka maa minnu degunna ka tasibila kɛ ka ɲɛsiw ma ka wɔrɔ kura jɔ ka d'u ma a baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔbɔkari la commune 1 mairie la a fɔ président ye min fɔ a ka kuma la aw engagelen don pour que an ye mɔgɔ minnu déguerpi non seulement o ka dɔn non seulement dégâts minnu kɛra o ka dɔn mais k'u dɛmɛ fana u bɛ se ka réinstaller cogoya min na président ko a ka discours la tuguni ale b'a ɲini anw fɛ an ka fara aw kan k'o accompagner ne ko o ye minimum de an bolo o kɔrɔ ye jumɛn ye o bi komi n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na an sigilen bɛ ka a makɔnɔ o ye fitininin de an bolo o wajibiyalen de don an fɛ ka da kun jumɛn kan opération in déguerpissement n'i y'a jateminɛ kasara bɔra aw kun mais a bɔra anw fana kun donc n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka confort ni min sɔrɔ o bɛ se ka kɛ n'o tɛ dɔrɔn a ma nɔgɔn o de kama anw y'a faamuya kabini a daminɛ la k'a fɔ aw ka représentant minnu bɛ yan n'an n'olu ma kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ni kelenya la faamuya la u k'u ka mɔgɔw sensibiliser a ma nɔgɔn n y'aw ka représentant fila cité Boubacar Konate chambre des métiers ni Diouf ni
Cissé cité parce que yana an ka daminɛ an k'u de wele ka na ayiwa an bɛ na ni baara in na dɛ an bɛɛ lajɛlen de ka baara don donc an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan a k'aw ka mɔgɔw sensibiliser k'a f'u ɲɛna a ma lawuli tiɲɛni kama dɛ a lawulila ɲa de kosɔn. o kadara kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jagokɛlaw ka nin kuluba n'o ye sesimi a cakɛlaw ka fara kominiɲɛ cakɛlaw kan ani jɛkulu belebele min bilalen bɛ sen kan n'o ye komisiyɔn ye u kɔni ye wulikajɔ bonya yaasa bɛɛ lajɛlen ɲɛji bɛ se ka cɛ cogo min na. ni ɲɔgɔn baaraw bɛ kɛ a ka ca ala fɛ fɛn caman bɛ ɲa ka sɔrɔ a ma kɛ tiɲɛli ye si ka fɔ bamananw ka kuma dun ko damu bɔ de la ne bɛ fɛ an y'a daminɛ cogoya min na bi ni kana kɔ tigɛ tuguni n'aw bɛ fɛn fɛn kɛ aw ka commune kɔnɔ yan aw ka an ladɔnniya la an bɛ fɛ ka nin kɛ an bɛ hakili falen k'a la an bɛ ɲɔgɔn bilasira mɔgɔ si ŋaniya tɛ ka fɛn tiɲɛ mɛ baara kɛ to ka kɛ diyagoya tiɲɛli dɔ bɛ k'a la an fana sigi kun tɛ foyi ye chambre la yen secteur privé minnu ye industriel ye minnu ye service ye minnu ye commerce ye olu ka jago yiriwali an sigi kun ye o de ye k'u dɛmɛ k'u accompagner k'u assister opération mun kɛra a tɛ goya mɔgɔ si ye ko aw ka dugu ka jɛya a tɛ goya mɔgɔ si ye ko siraw ka labɛn a tɛ goya mɔgɔ si ye espace public ni espace verts ka labɛn mais a kɛcogo a n'a a kɛ waati baara fanba tun ye o yɔrɔ de comme mun tɛmɛna o tɛmɛna an tɛna sigi kɔrɔlen ninnu kan baara kɔni kɛra ka ban maintenant hali sisan an b'a fɔ ko mesure d'accompagnement mun kan ka kɛ kɔfɛ degun kɛra mɔgɔ o mɔgɔ kan o bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogoya min na baara fanba bɛɛ bɛ kɛ nin ye. o hukumu kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko maa minnu garisɛgɛ donna nin wɔrɔci ninnu na ni ala sɔnna ma waati kunkurunin u bɛɛ lajɛlen na sigiyɔrɔ kuraw sɔrɔ sabula jamana ɲɛmaw ka tɛmɛ ni chambre de commerce ye kɛlen bɛ ka wulikajɔ bonya kosɛbɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wɔrɔ kura sɔrɔ ka t'i ka jago o sabati o wɔrɔ ninnu na k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛni min kɛra ko nin y'a juru sira ye. Protection civile ka lapasa jɛkulu ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan alamisa tɛmɛnen bourse du travail la walasa gɛlɛya ani degun min bɛ u ka baara la ka se ka u walawala diɲɛ mɔgɔ ye an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Serifila Jabaniso tɔgɔ la Mariyetu Jalo a n'a ka jatala Seydou Ɲari u ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ an k'o lajɛ. Protection civile n'o y'an ka tasuma fagalaw ye a lafasajɛkulu ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka jama ladɔnniya k'a fɔ k'u ka hakɛw labatolen tɛ wa u dadonna u ka gɛlɛya caman na wa k'an bɛ don min na i ko bi gɛlɛyaba bɛ u n'u ka minisiriso directeur des ressources humaines cɛ o bɔlen kɔfɛ a la gɛlɛya minnu bɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ u dadonna o bɛɛ la. Bon an ka laɲiniw ye mun ye an y'a ɲini fɔlɔ k'a yira diɲɛ la kunnafoni dɔw de bɛ yen walasa diɲɛ ka bɔ a kalama kɔnɔna na ani kɔkanna la o kunnafoniw syndicat yɛrɛ ta tɛ dɔrɔn diɲɛ ma don o don n'i wulila ka bere ta ka tugu mɔgɔw nɔfɛ kɛwale minnu ɲuman minnu kɛra an ye an bɛ wulu fɔ an baarakɛlaw ka laɲini ye mun de ye fɛn fila don baarakɛminɛn sabatili o ɲuman o ka se ka di an ma an ka baara kɛ n'o ye ani fana o baarakɛminɛn kɔfɛ an yɛrɛ minnu bɛ baara fana kɔnɔ ladonko ɲuman ka sɔrɔ an yɛrɛ la n'o ye sɔrɔ ta fanfɛla ye sabula sɔrɔ in de o de fana bɛ an yɛrɛ fana bila an ka se ka baara k'a kɛ cogo la ka denbayaw ka musakaw ni fɛnw sɔrɔ o kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka minisiriw fo kabini a nana anw ye baarakɛminɛw caman sɔrɔ donc ambulance b'o la ni a y'o 24 di an ma donc o ye mɔni caman bɔ an senkɔrɔ a ye mɔbiliw fana di an ma kamiyɔnbaw b'o kɔnɔ citerne b'o kɔnɔ minnu bɛ essence ni gazole ta ka n'u di an ma walasa an ka mɔbiliw ka se ka baara kɛ n'o ye moto yɛrɛ fana dira an ma moto sen filamaw b'o la sen naanimaw b'o la k'a fɔ mɔbili fila fana bɛ yen n'o ye tasuma faga mɔbiliw ye olu ka kan ka di an ma mɛ an m'u sɔrɔ fɔlɔ olu kɔni ma don an tɛgɛ kɔnɔ fɔlɔ ani ɲinan fana ɲinan tun ye anw pompier san 5 ye an ma fini sɔrɔ ka don an kan na mɛ ala na kɛra barika ani o ministère nin barika ani
maa ɲumanw barika minnu wulila ka don an jigikɔrɔ pompier bɛɛ lajɛlen maa kelen tɛ yen k'a ta depuis sanfɛmaa la bi fo ka na se école minnu bɛ formation na a bɛɛ dotera fini na fini hakɛmaw la samaraw b'o la fugulan b'o la fɛn bɛɛ b'o la jɔn ko ala o fini ko kabini an nana pompier kɔnɔ fo bi an ma deli ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ko i jɔni kunnandi i b'a fɔ i sababu ɲuman donc o ye fournisseur ye minnu nana ni fini min ye parce que an ma deli ka ni qualité ɲɔgɔn sɔrɔ depuis an nana pompier in kɔnɔ fo bi n bɛ min fɔ k'a da o kan o ye an yɛrɛ sɔrɔ taabolo ye bi protection civile kɔnɔ sɔrɔ ka dɔgɔ kojugu a ka dɔgɔ fo k'a fɔ ko a ka dɔgɔ n'i ye finitigiw bɛɛ lajɛlen ta bi mali yɛrɛ kɔnɔ mali finitigi bɛɛ ka sara kalo sara la an bɛ fɔ min sɔrɔ o bɛɛ ta ka ca ni protection civile bɛɛ lajɛlen ta ye anw yɛrɛ ni dɔw yɛrɛ bɛ baara la hali ministère kelen kɔnɔ donc an bɛɛ bɛ taa ni hakɛ kelenw ye mais olu fana ka saraw bɛ anw ta ɲɛ donc an y'o laɲini de kɛ au moins hali n'an ma kun la an ka surunya ɲɔgɔn kɔnɔna donc o fana bɛ baara diya maaw bolo o bɛ taawale dɔw fana kɛ min bɛ an fana sɔrɔla don kosɛbɛ an ka baara kɔnɔ an ka faso bulonba kɔnɔ n'o ye assemblée kɔnɔla ye san tɛmɛnen san 2015 o kalo fɔlɔ la n'o ye janvier kalo ye olu ye an ka sɛbɛn dɔw ta mɔgɔ sɛbɛn kɔnɔ u tun ye o ta o ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye tasibila kɛ fɛn dɔw la ko ka sɛbɛn in ta mais ko gouvernement k'i hakili to olu la donc n'o tun ye anw ka giri yɛrɛ ye donc o giri nin u ye giri dɔw tun adopté o kɔnɔla la donc n ye papier minnu d'aw ma olu b'o sɛbɛntiya mais bi anw y'a ye n kɔ tuguni araba tɛmɛnen gouvernement ye o kelen de ta n kɔ tuguni o giri kelen k'a fɔ ko fara kɛra anw ka sɔrɔ kan mais jɔn ko ala fɛn ma fara kan an yɛrɛ bɛ welela diɲɛ fan bɛɛ mais ni sara min filɛ nin ye kabini 2012 nin bɛ anw bolo déjà anw bɛ k'o ta fo ka na se bi ma donc fɛn ma fara kan an bɛ o de ko la bi an ka laɲini y'o de ye wa ni ala sɔnna a ma fana a laɲini a bɛ sabati. Ni kunnafonidi kɛnɛ ye kun ye ka jama ladɔniya k'a fɔ ko donna nataw la protection civile bɛna wuli k'u ka hakɛw lafasa sariya sira kan. Lakɔlɔsiliw bolila kan k'a fɔ subahana mansin sɔrɔ sira minnu bɛ yen olu dɔw tɛ ka sɔn labarali ma ka sanga ni nisɔngoya taama ye min kɛra jeunes fɛ Arasibaci ka minɛni ko la an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o tɛ Mali maa ɲɛmaw la o tɛ subahana mansin yɛrɛ ɲɛdɔn an ŋanaw la min kan bɔ k'a fɔ ko a tigɛli dabɔra olu de la nka ɲɛɲiniw kɛra la Kadi Jakite ani Marietu Jalo fɛ u ye fɛn min sɔrɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Nya siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ subahana mansinw labarali ka gɛlɛya u lasɔrɔ cogoyaw ani u labara cogoyaw o kɛlen do kamanagan ko ye ni subahana mansin la ɲagaminen min filɛ nin n'a kɛlen do k'a labarali gɛlɛya a labarabagaw bolo o kun tɛ dɔwɛrɛ araba tɛmɛnen mɔgɔfaga wulikajɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔ jeunes ani lakana tigilamɔgɔw cɛ Bamakɔ faba kɔnɔ n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ dɔw jogin kosɛbɛ ani ka dɔw bɔnɛ u nin na nisɔngoyabagatɔ ninnu kun bɛ k'u ka nisɔngoya jira ka sanga ni Arasibaci minɛni o min ye kumakan fili subahana mansin sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ min ma ko Facebook n'o ye jeunes ka ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ ye o Facebook in de sanfɛla la Arasibaci ye mɔgɔw la yakubaya n'a ka kumakan sɛbɛnnenw ye ka kɛ wulikajɔ in kɛli kan a kɛra sababu ye ka dekunba de lase mɔgɔw ma minnu ka baara sɛbɛnw yɛrɛ ti ta subahana mansin labarali kɔ. Facebook tɛra bon a jira fɛn caman kan parce que i b'a fɔ k'i bɛ affiliation dɔw sɔrɔ ka i connecté ka niveau dɔw sɔrɔ i t'olu sɔrɔ bon a bɛ jouer i ka yɛrɛ ka adamadenya dɔw kan parce que mun na i mago bɛ attention dɔ la k'olu maintenir i tɛ k'olu sɔrɔ a tɛ k'a fɔ komi événement bɛ yen aw bɛ dan tigɛ mɔgɔ kan mɔgɔ damadɔ bɛ ka événement kɛ mais bɛɛ tɛ k'a kɛ o n'aw ka bɛ sariya sigi bɛɛ kan dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni parce que 500 personnes mɔgɔ hakɛ damadɔ hali u tɛ 500 personnes bɔ olu bɛ ka manifestation na mais jamana bɛɛ tɛ a bɛ se k'a tigɛ d'une manière de 30 minutes à 30 minutes quand même a bɛ se mɔgɔ bɛ se k'u ka fɛn orienter mais k'a tigɛ définitivement f'i ka t'i connecter fɛn wɛrɛ kan k'i ka fɛnw sɔrɔ vraiment a man ɲi quoi o ka essayer ka jamana régulariser on sait très bien que le Mali an bɛ waati min na sisan ça ne va pas an b'a la deli Ala ka bɛn ni keleya sabati parce que an ka jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan a ka kala mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn a kala bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ kɔrɔn fɛ ka tile fɛ kɛnɛ fɛ mɔgɔ t'a dɔn mais an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ don cogoya min na
ka jamana in basigi cogo min na an b'o de ɲini quoi mɔgɔ kelen kungo tɛ an bɛɛ jɛ don. client minnu bɛ na n'i y'a ye client 100 ta i b'a sɔrɔ 60 olu bɛɛ bɛ na Facebook de kama bon ni Facebook tigɛlen don n'u ye connexion ta n'u ko k'u b'u connecter n'o y'a sɔrɔ a tigɛlen don u bɛ ɲininkali kɛ yala an ka connexion de man ɲi wa ou bien tardi a ko ɲɛ bɛ cogo di donc an bɛ sɔrɔ k'a ɲɛf'u ye ko Facebook de tigɛlen don tile 2 in na donc n'u ye u tila u bɛ tuguni tuma dɔ la dɔw b'u an ɲininka ko a tigɛlen don k'a da kun jumɛn de kama a tigɛlen don an de bara wa ou bien a tigɛlen don fan bɛɛ de donc an bɛ sɔrɔ ka kunnafoni min b'an fɛ ka f'u ye an b'o fana f'u ye ka da o hukumu kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ a dabɔlen don jamana ka basigi de kama ne bolo jamana ɲɛmɔgɔw u ye min kɛ u jo don parti dɔ fɛ nka u ka nɔrɔbila kɛ fana a bɛ mɔgɔ minnu ka cakɛdaw degun n'u bɛ nin connexion kɛ u k'u wele u k'u associer décision u k'u lajɛ u ka se ka décision ta ɲɔgɔn fɛ cogoya min na o de ye ne hakilina ye. An bɛ waati min na i ko sisan ɲininkali tɔ min bɛ k'a ɲini k'a dɔn sisan subahana mansin labarali tigɛli sababu bɔra mɔgɔ min na a kɛra subahana mansin yɛrɛ ɲɛdɔnnanganaw ye o a kɛra jamana maa ɲɛmaw ye o an bɛ waati min na i ko sisan mansin min kan bɔ k'a fɔ ko ale de nɔ y'a ye ɲani subahana mansin ninnu tigɛbaga ka dɔn kunnafonidilaw ye sira teliman wɛrɛ yira mɔgɔw la min b'a to u bɛ se ka baara kɛ sanni ko in tiɲɛ ɲɛnabɔ don cɛ. O de b'an sɛnsɛn sisan ka diɲɛ fan wɛrɛ y'o kibaruyaw lasɔrɔ. Sudan du Sud jamana kɔnɔ Riek Machar n'o ye Sudan du Sud jamana ɲɛmɔgɔ Salva Kiir ka dankan ye a ka kɛlɛkɛcɛw ani jamana ɲɛmɔgɔ Salva Kiir ka kɛlɛkɛcɛw n'o ye gouvernement yɛrɛ ka cɛbɔw ye olu dorogelen kɔ ɲɔgɔn na juillet kalo tɛmɛnen n'o mankan in kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ caman de bɔnɛ u niw na Riek Machar n'o ye Sudan du Sud jamana ɲɛmaa ka dankan ye ale kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ka fɔ la ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko min bi fɛn min ye Riek Machar ye n'a kun tununa dari la lakana kɔnɔna na ko a bi Congo RDC jamana kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi wa a ka laɲiniw na ko a bɛ fɛ k'i to RDC ni ka Ethiopie jamana de sɛgɛrɛ dari la kunnafoni laban sɔrɔlenw ka fɔ la Riek Machar ka babu sentigi y'a yira k'a fɔ ko a tɛna janya tuguni tile kelen bi kɔfɛ 24 heures ko Riek Machar bɛna dantigɛli kɛ kunnafoni di kɛnɛ dɔ kan kabiri ni juillet kalo tɛmɛnen ni jamana ɲɛmɔgɔ Salva Kiir ka kɛlɛ cɛbɔw ani jamana ɲɛmɔgɔ danga Riek Machar ka kɛlɛ cɛbɔw karili ɲɔgɔn na k'a ta o don na ka n'a bila bi la basigi tiɲɛnen don Sudan du Sud jamana kɔnɔ wa bangan ka juguya don o don ni ka taa fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o juillet kalo tɛmɛnen wulikajɔ ninnu o kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 300 bɔ ɲɔgɔnko de bɔnɛ u niw na jamana ɲɛmɔgɔ dangan tununen kɔfɛ ka bɔ Sudan du Sud jamana kɔnɔ a kun nɔna bilala a yɛrɛ ka kan mɔgɔ dɔ fɛ Tabandeng Gai ni ale ye Sudan du Sud minisiri dɔ ye min ka caw bɛnnen don dugukolo nafasɔrɔ siraw ɲɛnabɔli kow ma gouvernement d'union nationale kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na diɲɛ selegenani tɔnba ONU bɛnna kan k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛkɛcɛ 4,000 bila ka taa Sudan du Sud jamana kɔnɔ walasa basigi ani kolosuma o ka se ka don Sudan du Sud jamana kɔnɔ nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko min bi Juba kɔni ka hakilina ma dɔn o kɛlɛcɛ ninnu bilaliko la ka na Sudan du Sud jamana kɔnɔ. Congo RDC jamana kɔnɔ ka taa ni worodugu yanfan ye jamana maa ɲɛmaw ye couvre-feu bila sen kan alamisa tɛmɛnen u ti kalo tile 18 Beni ani Butembo dugu kɔnɔ walasa sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka kɛ lakana kɔnɔna na cogoya min na Beni wulikajɔw tɛmɛnen kɔfɛ ko a ɲininen don dugu kɔfɔlen ninnu maaw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔw ye wa ko bɛɛ lajɛlen de delilen don u kana sariya kan sɔsɔ su mana ko ka taa bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 la ko waati kɔfɔlen ninnu kan ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ isisow kɔnɔ walasa yalaw ani jamadalajɛw ka nɛmɛ jamana maa ɲɛmaw ye nin hakilina in sigi sen kan lakana sabatili lajɛrɛ dɔ de kɛnɛ kan Beni dugu kɔnɔ kɛnɛ min kun ɲɛmaaya bɛ minisiri bolo min ka ca bɛnnen don Kɔngɔ dugu kɔɲɛw ɲɛnabɔli ma fɛn min ye nin couvre-feu in hakilina ko ye walasa lakana bɛ se ka sabati o kɔni ma kɛ jagokɛlaw fɛ la koba ye wa u bɛ k'u ka nisɔngoya yira ka sanga ni o hakilina in ye Beni dugu kɔnɔ boulevard Nyamwisi kan n'o ye Beni dugu camancɛ siraba belebele dɔ ye jagokɛla ninnu ka nisɔngoyaw jirali la u ko u b'a laɲini u ka jagokɛla minnu k'u minɛna wulikajɔ tɛmɛnen sen fɛ ko fɔ olu de ka labila ani u bolofɛn minnu k'u bɔsiri u la lakanatigilamɔgɔw fɛ ko fɔ olu fana ka segin u ma. Diɲɛ selegenani silamɛ denmisɛnninw cɛsiri ani u ka wulikajɔw banbanciya wale jugu ani dantɛmɛ walew kɛlɛli la
nin de ye hakilina ye min tara ka kɛɲɛ ni farafina tilebiyan fanfɛla silamɛ denmisɛnninw ka jɛkulu ka kɔngɛrɛ ordinaire ye n'u y'u ka lajɛrɛ ta k'o 13nan ye wa o dakun kelen de fana kɛra lajɛrɛ dɔ hakilina ye Wagadugu. A ka ca ni jeune 240 ye minnu bɔra farafina tilebiyan fanfɛla jamana 8 kɔnɔ walasa ka na u ka lajɛrɛ ta k'o 13nan kɛnɛ kan. Lajɛrɛ min kɔnɔna na n'u y'a kanu k'a ye k'a fɔ ko a ka kan u jeune damaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn lafaamuya banbanciya wale kɛlɛli ani dantɛmɛ walew kɛlɛli la ka bɔ an senkɔrɔ. Wa farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw olu ka silamɛ denmisɛnninw ka jɛkulu Organisation de la jeunesse musulmane en Afrique de l'Ouest u k'u b'a laɲini u ka jamana ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka u jeniyɔrɔw fin wasa u ka ɲinifɛnw o na se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye ni baarakow ani baaradegekow ɲɛnabɔli ye ka taa denmisɛnninw fan fɛ walasa belebele o na ta ka bɔ baarantanya la. Jeune ninnu y'a jira k'a fɔ ko ni dɔ bɔra baarantanya na k'o bi kɛ dɛmɛ belebele ye banbaganciya wale kɛlɛliw la. Ka Bamakɔ saniya ka a fɛrɛ ani ka cɛ ɲa o de ye Mali marabagaw ka haminako belebele ka konferansi ani farafina ka lajɛrɛ belebele ɲɛ min kɛnɛ bɛna sigi an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ nka bɛɛ lajɛlen fana dun y'a jateminɛ Mali kɔnɔ yan nɔ k'a fɔ ɲamanto min bɛ communiqué kɔnɔna na o kɛlen do degunba ye bi ka da a suma kan ani a ɲamaw juguyali kan. An ka mɔgɔ dɔw taara ɲɛɲinini kɛ o ko kan ka sɛgɛsɛgɛli ko a ko kan. Amadou Kamara a n'a ka jatala Mohamed Sidibe u ye fɛn min sɔrɔ o kun kan o de ye nin. Ka bɔ san 2000 ani san 2 kana an bɛ don min na ko bi ɲamantonba min bɛ Lafiyabugukaw fɛ yen a jɔkun dama bɛ taa mɛtiri 40 na wa an bɛ don min na ko bi a kɔni kuma kɛra dɔn duman ani dɔn goman ye bari a nege tɛ maa si la tuguni. N bɛ mun ɲini gouvernement fɛ o yɛrɛ ɲɛ b'a la ni ɲama ninnu a degunba de bɛ population kan an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala kama u ka population lajɛ u k'a dɔn k'a fɔ population dɔw élu k'u bila yen nɔ donc u kan ka fɛn fɛn kɛ o ye ka population dɛmɛ de donc u ka essayer ka nin cɛ ka bɔ yen pour que population ka se ka vie en paix. Bon ne mun fɔ ɲamankolon kan bon ɲaman bɛ ka dégager non a kan yɛrɛ yɛrɛ de n'a sera ka bɔ yen nɔ o b'an satisfait yɛrɛ de parce que c'est gênant quoi c'est vraiment gênant a ka bɔ yen an ka santé sɔrɔ an ka lafiya quoi. O kadara kɔnɔna na sigida ɲɛmɔgɔw ka fara gouvernement fɛn fɛn tɛmɛna jamana in kɔnɔ u k'u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya la sigidala mɔgɔw ka nisɔngoya n'o de ye ka nin ɲamanto in ta ka b'u da la. Jama da lajɛlen kɔni o kɔni ka d'an ye kɔni mais de fait que nka a bɛ ka usages tɔɔrɔ en même temps ka sigiɲɔgɔn yɛrɛ fana kasako ni ji bogoyita sira la donc c'est un peu vilain quoi mais ɲama ka da lajɛ dans les normes ka tɛmɛ an ma bɔrɔw dépasser donc n'a cayara fana il faut que an ka fɛn sɔrɔ min bɛ se ka kɛ a ka se ka bɔ mɔgɔw la pour que a kana mɔgɔw tɔɔrɔ yɛrɛ même nous quoi sinon filɛ cogo min na ka c'est vilain à boire. Tiɲɛ yɛrɛ la ɲama kɔni an sɛgɛn yɛrɛ de a kasa ka bon et puis encore ji bɛɛ jɔ mɔgɔ ka da la hali tɛ se ka bɔ ka taa baarayɔrɔ la u bɔlen problème donné problème ye bon a ko ka ca tiɲɛ yɛrɛ la n'u ma ɲinila ka ɲama in bɔ an yɛrɛ la a ma ɲi quoi anw ni mun ni gouvernement fɛ dɔrɔn u ka ɲama in kɔni cɛ u ka priorité kɛ ɲamanko ye ka ɲama in cɛ quoi ni yɛlɛla ni ɲama in sanfɛ i b'i to ɲama in sanfɛ i b'i ka sokɔnɔna ye n'a fɔra ko yɔrɔ o kɔni cɛ ma jamana kɔnɔ i b'i to ɲama in sanfɛ ka président ka sokɔnɔna ye n'a fɔra k'o tɛ kɛ priorité bon o kɔni ma ɲi pour que président ka bɔ ko in kalama don la san naani a ka mɔgɔ ka bɔ n'a ye nin fɛ pour que a ka dɔn k'a fɔ mun bɛ Lafiyabugukaw da la quoi président yɛrɛ ye communiqué mɔgɔ de ye bon directement mɔgɔ ko tɛ an bɛɛ ka président de don mais u ka priorité kɛ ɲama ye ka ɲama in bɔ yen parce que a b'a mɔgɔw tɔɔrɔ ni kɔni cɛ ma jamana kɔnɔ. ɲama in kɛlen bɛ ka degun d'an kan an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na ni gouvernement sera ka bɔ dugu kɔnɔ a bɛ diya diɲɛ bɛɛ ye wala sa degun ka bon kojugu kabiri ɲama in bonyana ta don o don bana b'i la i tɛ se ka kɛnɛya quoi i bɛ fura ta i komi i ka sa i tɛ kɛnɛya quoi cogoya wɛrɛ foyi t'an bolo an obligelen don k'a supporter quoi. Bi an selen ɲamanto in sanfɛla la ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ maa caman de y'a yira na k'a fɔ ko nin ɲamanto in nege foyi de tɛ u la bi wa a kɛlen bɛ k'u ka sigi gɛlɛya kosɛbɛ olu bɛ fɛn fɛn ɲini o de ye ka ɲamanto in k'a ta ka b'u da la. Ne sigiyɔrɔ bɛnnen don ɲama in ma n ka baarakɛyɔrɔ fana bɛnnen don a ma tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ɲama in an bɛ tile a cɛla yan nɔ a b'an tɔɔrɔ degun man an tɛ se ka degun fɔ ka s'a dan na quoi ni san nana ji bɛ jɔ an da la yan dɛ kasa an ka client caman yɛrɛ tɛ sɔn ka jɔ an da la yan ko parce que ko ɲama kasa b'u dérange u b'a préférer ka taa u ka marché kɛ yɔrɔ wɛrɛ. Bon ji yɛrɛ bɛ jɔ an da la o yɛrɛ ka degun ka bon n'a bɛɛ lajɛlen tilema fana fɛ tasuma yɛrɛ bɛ ɲama in minɛ ni tasuma y'a minɛ o sisi yɛrɛ hali yan tɛmɛli goudron fɛ a ma nɔgɔn voilà kumasan mun sigilen bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la an sɛgɛnnen bɛ yan nɔ an tɛ se ka degun fɔ ka s'a dan na quoi n bɛ se ka min fɔ gouvernement in na u ka essayer u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'a nana fɔ olu de bɛ yen nɔ an ka lakana n'an ka fɛnw kama bon na surtout o yɛrɛ bɛ ko min bɛ senna ko ka duguba sanuya o duguba kɔni i y'a ye i b'a sanuya nɔgɔ kɔni tɛ tɛmɛ nin kan kɔni
nɔgɔ ko nɔgɔ tɛ tɛmɛ nin ka tiɲɛ yɛrɛ ni yɛrɛ cɛman ni bɛ tɛmɛ ni étranger yɛrɛ bɛ tɛmɛ ni tubabu yɛrɛ bɛ tɛmɛ n'u ye n dɔw dabali bɛ ban u b'u jɔ u b'a filmer u b'a photo ta tiɲɛ yɛrɛ la nɔgɔ tɛ tɛmɛ nin kan u b'a essayer u ka ɲama in cɛ ka bɔ yen u ka taa n'a ye dugu kɔfɛ c'est mieux u ka fisa ni a b'an cɛla yan nɔ quoi. An b'a yira la k'a fɔ ko wulikajɔ ani cɛsiri minnu bilalen bɛ sen kan n'o de ye ka ni ɲamanto in ka ta ka bɔ Bamako marabolo naani mɔgɔw da la. Ɲama in a chaîne ye chaîne dama dama de chaîne fɔlɔ o ye de ka bɔ dugu kɔnɔ ka na n'a ye dépôt la chaîne filanan o ye ka bɔ dépôt la ka taa n'a ye dépôt final la donc an ka chaîne an ye chaîne fɔlɔ mɔgɔw de ka bɔ dugu kɔnɔ ka na n'a ye dépôt la chaîne filanan ye mɛ bisigi la de kan ka dépôt ta ka taa donc dépôt relevelen bɛ mɛ bisigi de la donc o yɔrɔ de difficulté b'o yɔrɔ de la c'est pour ka ɲama évacuer mais hali ni mɛ bisigi ka dépôt don a b'an daga commune kɔnɔ an ka population de bɛ sɛgɛn mais fɔlɔ fɔlɔ ka yanfa de don u k'a faamu k'a fɔ u ka mairie tɛ se de sinon nin bɛ su kelen kɛ an bi a man d'an ye an fana se ye mun ye o ye de ka boliboli mɔgɔw kɔ u k'an dɛmɛ k'a cɛ n taara ɲɔgɔn ɲɛ o ɲɔgɔn ɲɛ la n taara fɛn an rencontre fɛn fɛn na n ye mɔgɔw wele u k'an dɛmɛ ka dépôt in cɛ tile fila in na yɛlɛ n y'a lajɛ u ye camion tan d'a ma camion tan bɛ tile tan kɛ yan u bɛ se ka mun cɛ u b'o cɛ ka b'a la citoyen dɔ de kɛ n dɔ de y'o kɛ ala kama kira kama donc an bɛ weleli kɛ bɛɛ ye état dɔrɔn tɛ population fɛn bɛ se ka nin kɛ u k'an dɛmɛ u seko dama la an ka dépôt in ta ka bɔ yen parce que a bɛ ne ka population de tɔɔrɔ. O cadre kelen kɔnɔna na maaw fana bɛ yen su ani tile olu kɔni jabala bɛnnen bɛ ɲamanto in sanfɛla ma bari sabu ka da kan olu fana balo bɛ bɔ yen nɔ cɛ b'o la muso b'o la denmisɛn ani maabakɔrɔ olu kɔni bɛ yen sanga ani waati u bɛ manaw tɔmɔ fɛn fɛn de bɛ yen k'a bɛ se ka bama yɛlɛma mana b'o la buteli b'o la ani fini kɔrɔw ani hali minɛn sokɔnɔ minɛnmisɛnnin minnu bɛ yen o n'a ɲɔgɔnnaw caman. maintenant appel fana mɛnna sen na faso y'a mɛn olu fana ye solution dɔ ta sisan peut-être tile dama dama min bɛ nalen i b'a ye u bɛ baara daminɛ u bɛ ɲama in cɛ pour que ɲama in ka bɔ an ka da la donc n bɛ population wele toujours parce que ne y'o de fɔ n ne ka population dɔ don même ni dépôt tɛ relevé na a bɛ n ka population dɔ kɔnɔ u k'a muɲu hali u ka hakɛ to nɔrɔ tɛ ko dan b'a la n'Ala sɔnna ma an bɛ bɔ nin kɔnɔ. An b'a yira aw la k'a fɔ ko jamana ale de ka kan ka wuli k'i jɔ yaasa degun min bɛ Bamako marabolo naaninan maaw da la ka fura sɔrɔ o la o ka fisa u k'u sigi k'a lajɛ fɔ tiɲɛni dɔ de ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka sɔrɔ ka wuli ka kɛtaw kɛ. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin kuma in ye aw bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma.